I mɔkɛ wolola luwanse la I mɔmuso wolola luwanse la o I fa furu I fa wolo luwanse la I fa y'i ba furu luwanse la e luwanse den e taara di cɛ ma luwanse la k'i tɛ jɛn n'o ye belebele tɛmɛ ɲɛmisɛn farati han ala ye maɲi dɔw bɛ luwanse la bi mɛ sini o waritigi ye dɛ dɔw bɛ a halala du kɔnɔ bɛ étage u b'o bɛɛ feere k'o ban pewu ka taa luwanse la bilahi ka dɛsɛ k'a sara attention sangare o tuma n'an ko an ye silamɛ fo an k'an jogo ɲa n'an ko an ye silamɛ fo an ka ko nɔgɔya hali bi an taara furutama dɔ kɛ n y'a fɔ cɛkɔrɔba ye n ko cɛkɔrɔbaw walasa k'a fɔ denmisɛnw ye k'u ka jɛnɛya dabila fo an ka furu nɔgɔya belebele mais furu gɛlɛyara muso kelen 40,000 fo 30,000 o t'i mɔgɔ salen ye haramu don a tɛ bɛn ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko furu la sɔn hɛrɛma ye furu min nɔgɔyara mais muso somɔgɔw ko 30,000 e yɛrɛ e ti 20,000 dɔrɔn ko 30,000 f'i ka namara kɛ ka janfa kɛ bon I y'o namara min o janfa min kɛ est ce que o muso nalen bɛ diya ye bilen I ye juru ta ka muso min furu jurutigi bɛ kan ka e kan don o don muso ko a ka tulu banna e ni ala cɛ o furu bɛ taa ɲɛfɛ e ye 30,000 juru ta kare kɔnɔ yan ka na muso furu bannen kɔ muso ko tulu banna tulu banna muso y'o fɔ o yɔrɔ bɛɛ telefɔni sonnera ko n ka 30,000 o muso in bɛ diya ye waritigi bɛ kan k'e bɛlɛ muso yɛrɛ bɛ kan ko tulu banna ale t'a na cogo dɔn a filɛ a ye ko nɔgɔya walasa jɛnɛya ka dabila jɛnɛya min bɛ sɛnɛ bi a bɛɛ cɛkɔrɔbaw n'o ye a bɛɛ sabu olu ma jɔ o jɔyɔrɔ la n'u kun y'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka denw ni a di yɔrɔ la a di kuma na a di sanga na o kun y'a bannen mais e b'i ba k'i denmuso di cɛ min ma e tɛ se ka jɛnɛya bali mais a d'a ma siɲɛ kelen belebele I tɛ se ka den min ka bɔli bali a di furu la mais u b'o gɛlɛya kararara fo muso ka jɛnɛya ye ni muso min ɲɛda lajɛ n'o ko ko nin tɛ maa ɲɛnama ye o y'a bannen hali n'i y'a ka dugu misiri alimami a tɛ bilahi waritigi de ye maa ɲɛnama bi o tuma mun bɛ kɛ sisan ni jeune min ɲɛbɔra dɔ fɛ o bɛ fɛɛrɛ kɛ fɔlɔ ka denni ba ɲini k'a ba dɔn ni ba dɔnna ka e bɛ wara ɲuman na n'a ko ɔhɔ 4000 bɛ ci kun fɔlɔ ko tɛ sa o dugu jɛ 4000 bɛ ci kun ko tɛ sa o tuma k'o ye baara marché sɔrɔlen ye tuma bɛ sɔrɔ ka i kun ci k'i ka den minɛ n'a den taara kɔnɔfa den wolo a bɛ sɔrɔ k'a gɛn i bɛ sɔrɔ i bolo k'a kɛ kasi gɛlɛya min bɛ an balakaw kan u yɛrɛ nɔ don mais cɛw ma jɔ o jɔyɔrɔ la koyi ni cɛw kun jɔra dutigiya jɔyɔrɔ la wallahi gɛlɛya min ni ɲani man kan a kun bɛ dabila tɛmɛ ɲɛmisɛn mais min nin kɛ i y'o dɔn wa n'i ye muso furu sisan muso nana k'a bɛ taa bɔ a fa la so walima k'a bɛ taa bɔ a ba la so muso taara bɔ a ba la bamuso bi muso wele bamuso ɲuman ka dɔgɔ dɛ ko o tuma kɛya tɔ a bɛ cogo di ye kɛya tɔ a bɛ cogo di ye n'o fɔra dɔrɔn an ma nɔgɔ dɛ cɛ yɛrɛ mako foyi tɛ ne la n'o kɛra dɔrɔn morikɛ jɛma b'i fɛ an ka taa ɲɛ n'a taara yen n'o y'a cɛ tɔgɔ ta k'a tɔgɔ ko Madu o y'a bannen ye n'u y'i dabali bilahi cɛbakɔrɔ ka du kɔnɔ ka furamugu labɛn k'a di muso ma ala n'a y'a siri a ka tafe kun na muso bɛ bɔ a faso la a bɛ te fɔlɔ min wuli dɔrɔn fura b'o la o tɛ dibilema ye sa finman kɛra tɛ dibile la e t'o kɔnɔ bilen n'i y'o furu sisan ko kiyatu ko tɛ yen fɛnɛ dɛ ko n y'a gosi de koyi wa n'i y'o gosi kɔrɔ i ka ko b'ale ye sangare i bɛ dɔw ye du kɔnɔ ko n tɛ jɛn n'a ye a bɛ tila ka jɛn n'a bɛɛ ye bilahi muso ka dabali don u bɛ associé kun dɛ ala k'an bɛ sababa ma wa cɛw yɛrɛ ma musow minɛ ka ɲɛ ni cɛw kun ye musow minɛ ka ɲɛ k'a dɔn muso ye ala ka kalifa de ye k'a dɔn muso ye waliden de ye k'a dɔn muso ye dɔ den de ye k'a dɔn i ye muso ta a ɲuman k'a sɔrɔ a ka di i ye e nana n'o ye kanu o de ta tiɲɛ k'o kɔrɔ fo k'o kɛ suba ye a cɛ dɔw ye muso dɔw mara cogo jugu la fo muso donna suya la bi ɲɛngoya ni janfa ni dabalijugu si bɛɛ ani kundanya si bɛɛ ka na muso fili kɔnɔ komi baaraden belebele lahara bɛ ɲininka cɛw bilahi muso furu don k'a daminɛ furu fo ka taa se a ka saya don ma k'a daminɛ kɔɲɔso don la i ye mun fɔ a bɛ mun k'a la waliden don n'i y'a tɔɲɔ bilahi ala tɛ yɛrɛ kɛ abada mɔgɔ o mɔgɔ nana kira yɔrɔ ko gɛlɛya bɛ na kira ye ɲininka muso in bolo ni ko ko kɔrɔ i kɛn tɛ k'i muso tɛmɛ dɛ belebele cɛw o cɛ ye muso tɛmɛ diɲɛ na ala tɛ yɛrɛ k'i aventurier o papier ko gɛlɛya b'i la e muso bɛ so yan nɔ o to yen ne bɛ yan nɔ ala t'i sago d'i ma abada mun commerçant bɛ sugu la don o don ko butigi feere sugu jan dɛ fiyewu e kɛn bɛ ka mɔgɔ dɔ ye muso la walahi sugu t'i ja ni sugu jara bandu bɛ tila k'i gosi k'a bɛɛ minɛ la sangare mɔgɔ o mɔgɔ ye ala ka danfɛn de to ala t'i fɛ jango muso tɔɲɔna wa kira ko mɔgɔ o mɔgɔ ye muso lafiya ko fɔlɔ k'i don alijinɛ na
mɔgɔ ye muso tɔɔrɔ fɔla k'i tɔɔrɔ nin diɲɛ ya wa fɔla k'i malo lahara wa fɔla k'i don jarima kɔrɔ bilahi belebele Allahu akbar dutigiw kɛmɛ ka muso janfa cogo si bɛɛ la u kɛmɛ ka muso tɔɔrɔ bi tɔɔrɔ cogo si bɛɛ la u kɛmɛ ka da sago cogo bɛɛ la n'a y'a sɔrɔ walahi ko waliden ninnu taara an fɛ k'an bɛrɛ k'an y'u tare gɛlɛya min ɲani man ka duw kɔnɔ ɲama sɔrɔ caman bɔra a la wallahi Sangare ala k'an bɛ sɔrɔ amin ya rabbi ani cɛ dɔw kɛmɛ ka muso kelen furu ka fila furu ayiwa muso filatigi kisi b'a ka dɔgɔ dɛ muso fila ka taa ayiwa ni bɛ filanan ko la i bɛ kɛrɛ la fɔlɔ wallahi muso filatigi min bɛ taa arjɛna ka dɔgɔ dɛ belebele e fɛn min kelen mara ma nɔgɔ e taara filatɔ la o mara ka di Sangare i bɛ ɲininka lahara ayiwa mɛ tuma dɔw la cɛ dɔw wɛrɛ b'u ka du ci u yɛrɛ ye ka sɔrɔ k'a fɔ musow man ɲi ayiwa foyi tɛ musow la o sira kan parce que munna n ko fɛn tɛ musow la o sira kan e bɛna wuli muso filanan ko la i y'i ko k'i jɛ ayiwa k'i taatɔ don muso filanan fɛ yen o ma kɛ baasi ba ye i ye soulier don o ma kɛ baasi ye i ye veste dɔ don i la baasi ba ma k'o ye parfum dɔ i ma sɔn k'o bila i kun ka t'o fiyɛ kɔfɛ dɛ i y'o fiyɛ so kɔnɔ ye nin si ma kɛ baasi ba ye i bɔtɔ de i terikɛ i ko fɔ a ka dɔ sɔ cu ɲina muso kɔrɔlen sigi bɛ seji kɔnɔ ko fɔ a ka muso ko in kɔni ko fɔ a ka dɔ sɔ tigɛ de i y'a ye sa wa i ye y'a ye nin muge bɔ de ye silamɛya tiɲɛ fɛ n'i y'a dɔ ye k'i muge bɔ muso la n'i y'o dɔ ye o tuma i ko fɔ an ka dɔ sɔ cu ɲina jɔnni sɔ ka cu muso kɔrɔlen bɔn e sɔ cunna ka na ni mɔgɔ min ye e n'o bɛ bɛn ni sɔmɔ se cu ne sɔn ma se ka cu e ne nana e tɛ ne sɔ tigɛ bɔn o tuma cɛ bɔtɔ fana muso bɛ na ko tɔnɔ walima papa walima kɔkɛ i tɛ mɔgɔ n'an ka tɛ sa e wari foyi tɛ i tɛ foyi wari foyi tɛ ka sɔrɔ ka taa dibi sogo ba sa k'o ɲimi o ɲimi de ma d'aw ma dɛ o nana e sokun ko n ka cɛ ko bi dibi sogo ye k'a ko a jara dɛ ko ko joli la ko 2000 de kun don ayi e ni ala cɛ muso filanan talen ten olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamu e bɛ sɔrɔ k'i jɔ ko muso tɛ bɛn e ye muso fara ka bɔ ɲɔgɔn na kabi o ma na gɛlɛya min bɛ ko in na hakili ko don walayi n'an ye ko lajɛ ni hakili an sago bɛ sɔrɔ ka si ka kuma musow fɛ walima mun bɛ kɛ cɛjugu dɔw bɛ si ka kuma musow fɛ dilan kan cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ si ka kuma bɔn n'i sira ka kuma ni muso ye muso kelen filanan sɔrɔla e k'i bɛ si ka kuma n'o ye muso dɔ in bɛ si bɛɛ k'a tɛ nɔ fana tɛ karice kelen na ne ta a bɛ a kunda kugu la don dɔ cɛ dɔ ye muso fila furu muso filanan nalen a ye muso fɔlɔ wele ka sigi ko bɔn ko filanan nana ko susi ko muso fɔlɔ ko ayi ne ta ka nɔgɔ tile 15 dɔrɔn a ka t'o kɛ dɔ nin fɛ yen fɔlɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye Muhammad Rasulullah a ta ma nɔgɔ dɛ ja ka gɛlɛn n'a bɛɛ a ka gɛlɛn a ka jugu suba ye ayi tile ba yɛrɛ b'a dɔn mun kɛra cɛ taara muso filanan fɛ yen su fɔlɔ la muso nana k'i lama ka na da la ka n'i kan kana siɲɛ ne da la k'i tulo da su fɔlɔ k'i tulo da ko la cɛ ye sengani min ka jani da cɛ kan cɛ wulila ka bɔ ka sela ka taa cɛ tɛmɛtɔ a y'i yɛrɛ kɛ n'a fɔ a bɛ ka ci dɔ kɛ cɛ ye kuru ɲɛ kelen sigi a yan ka taa ɲɛgɛn na cɛ ma kuma fɛ a yɛrɛ ma kuma a ma kasi fana a tɛ kasi dɛ jeli bɛ ka su muso cɛ bɔra ɲɛgɛn na kun ka don so kɔnɔ muso nana fenêtre la kun su kelen cɛ bɔra kun ka koyi wɛrɛ sigi a kun walahi bolonkuru ɲɛ saba su kelen su kelen dugu jɛra muso kunkolo fununa de muso ye mɔgɔ ci ko karamɔgɔ ale ka na ne nana ko ne ka na ale ka sumu furakɛ ne nana ka na n bɛ dugawu fɛn min n'o kuranɛ ni kitabu la k'a bɛɛ kala k'a bɔ foyi tɛ ka bɔ a la cɛ nana ne kɔrɔ ko karamɔgɔ ale ne ko na ko ne ko i bɛ sumu furakɛ de wa i bɛ bolonkuru furakɛ de n ko sumu ko nin ye bolonkuru da ye ka sɔrɔ ka kuma ɲɛfɔ ne ɲɛna e ka nin e ye nin faamu cogo di nin tɛ faamu k'ale ta ka nɔgɔ ko ka kɛ su kelen a bɛɛ ɲɛnabɔ ka ban ne ko n ko minnu sisan an ka nɔgɔya ta an ka su tila bi muso ko k'an ka kɛ ten cɛ dɔ k'a bɛna muso filanan furu muso fɔlɔ ko o tɛ baasi ye k'a k'o ɲɛɲini ko ale bɛ dugawu kala muso ye dugawu kɛ ko ala k'a nɔgɔya cɛ nana mun kɛ cɛ taara voyage dɔ la dugu tila fɛ cɛ natɔ cɛ ye namasa juba dɔ de bɔgɔti sira la
onna masa jubba kana o daglaka ka pirifiri babirula Allahu akbar ka kungorna be da kunoro ha kata muso korle da wule ko ala ke ko idon ko kam mala ko voyage stra ga kanya na bara sangare o ka dal meso ko fayira fi ba kuna bi jaga baraka ni muso ko ta bashi ce bora duro hana nyana duro muso bora kana alaje ha kan yuru korta kam bu ti fali dale glaka no ko makabli ha na masa jud dale ma o na mo ti dale bukan mu no ko makabli tige muso shu beke no ko ay ko yande sangare shu katare mo muso la kam ko ko muso na dumini ko memmo daraga bi mo never la dungu Allahu akbar o la kam no ko katare di mate ha kasri mo na sengeri ha ka yoro fura ka beke ni sineri aywa ce bora misri da rasta namu ko ne ma faygi do so kuno aha o garbe muso ko papa de ne ya kuno ani fanne kan bane wallahi ko ani fanne kan bane ko wallahi aywa e cego ko ke fanne ki bane ko dun garade e ko nabali kuma furu sabi ko dun garade ni ti jojoro la aywa cego ma ko nda unana nyoga namu cenna bilifiri ba korta ko na tajula Allahu akbar ko ni mesege fani bane ni ati muso ko ayan ni ko na sadu Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah ame bidayim la sangare kadroge aywa si jane kenan lo ngoni wan lafiya ala ka dambe amin ala ka sa ko damu amin kira woro makam amin kala woro la ka tanya fe amin kala ni ala ka basiki ni barka ala ka dambe jele amin ya rabbi dana diro kam amin sirifu wara kam amin sallallahu alaihi wasallam sangare ani disaw fana biritogo ayya ba jabu wala nyabara anyabe mai ani ikarfetai ani sida ani ne anyabe nuna ani mbramuso ya ala zabiru ati ko na alati na duya alhamdulillah nunga disaw biritogo abe fereke abeli ni ko sabe disaw birkanyi aywa afurade ni ko kulay ka ke kanyi sigata ni asetanya la ka sifro amin ya rabbi na sebanya la ka kariya duana amin dana zuriyo kama sirifi wara kama sallallahu rasulullah salim abi ngene usiri anga jaga fatiha tanyo be begi amna ko du aywa ni muso mi fe icha kama wara tabi ko hamna ko fana du aywa hamido ta hamidu ni mo gati ga fanna ito do de ibi doro do bo te bo esko hamiyo folo te hamiyo folo aywa bashide ala ka waso amin yoro muso mi arno ti fa achaka do rata ko de uti o muso ti o ala ka limana dama amin kira bu ya gama sallallahu alaihi wasallam abi dugo ga chawo ko sobe sigata ani kana rob saka jidi su na be go amno ko abu sele ani wari chama saka tortum na ka kene usoro aywa ni sesoro la ami saka fenja manke sigata ala ka sedam amin kira ko man kam sallallahu alaihi wasallam aywa fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم آمين يا ربي اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والكاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي وعليكم السلام